parce que disait Mimbolo B, ba awo Traoré n'angwama le point. Gale akabi somla na boli. Parce que c'est ba acide JP. Acide JP aya yira kafo. Ako mi nabe aywa ekalo kafo boni alekofobi. Ako mi ekalo kafo population civile. Boni nyobe aywa anga jamana alechama fe. Ako mi boni kawye. Ako ye wulika jodda. Ako be wati jambo bi. Ni utikalo alekle bisba anikelen. Ako boni ale datuguno tuno ekalo kafo bamanchi wale maubulo. Matido matibo. Boni nalebe anga jamana alechama fe. Ako mi ekalo kafo bamanchi wale mauye. Uye jamana boni kale datuguno mina. Kalo sababu bonyongo. Ako mi boni yebi ekalo kafo boni population ako wulika joke aywa uye bamanchi wale mauye. Ukase ku bolo bla sebena ka bengan ko ta uni wonche ako ni alla je ako mi ekalo kafo nga jamana autorité ako abe wati jambo uluba yira kafo ku fenti boni ako mabseka ta boni ka sigin tuko mi ako ye wale mi ni malafili dogoy ako be ako mi boni sifina kawye awa kase aywa duguti la kawma ako ye wulika jodda mi nuni bamanchi wale mau unaseka aywa ikalo kafo la benku nyoche la ben mimbake boni alebe lafia kwe ako ni alla je ako kalo sababu bonyongo boni mi ikalo kafo aywa population civile ako be gelaya chela kwe ako yira wilasa mi uka aywa jelatika ye ko ta utegala kwe ils ont pris leur destin en main ako ni alla je bi ako okera wale bi wale mi on abse ka foko lafia ko be ka sigin boni koyi ako ni duya ta kala je be jamana be aywa ikalo ka fo mamulun bolo no de golo masilen tabaw ye ako sigasi tala oluka wulika jo shu ani clé uka kuma shu ani clé ako l'armée monte en puissance ako me ko gela chama ko be jamana ko yanfa ana chama te fe koyi ako ni alla je be ako bamako aleka kuma bela jelen o de kayira ka fo l'armée monte en puissance ako me ko ni alla je ako oni kiemi be keneka ako luka jani wona koy amanya min ko okera min bonin kawye ako ye aywa ikaro ka fo oni population civile ako ni aywa bamanchi wale maw ako ye aywa ikaro ka fo bengan odu oni woncha koy fasiri ko ako ni atakala je ako kalo saba mi boni ana lamini aku teseka aywa uni jamana to tigala no nyona koy ka sababu ke aywa ekalo ka vo bamanchi wale maw ule munu ke boni ana lamini na ka boni kale datugun ko sebe mi ekalo ka fo anga golo masilen tabaw ako uye felani dabal bela jelani ke koy aku maseka boni aywa abo bamanchi wale maw bulu koy fati de zabango ako ni ata kala je ako abengan ko maketi gbanzangwe sabula ako bengan timana aywa baro bamanchi wale maw ani boni ka uche abengan folo okela jumay ka fo boni ana lamini ako makana yo okono tukuni mi na lebe tegeli nyoma ke ni ka nyesi aywa anga golo masilen tabo makoy na be fo mako famaw awa mi information ye wa oluka aywa situation ko lunya fo olunyana ako boninka ku la helu mako teka tukuni koy ako ni yatta kala je ako miye aywa ikalo ka fo boni aldugu dewnye ako ye aywa ukandi bamanchi wale mawtukuni kodie ako miye ikalo ka fo boni ana lamini ako miye bamanchi wale mawye onu bedo nyon fe ka bon nyon fe wa ikalo ka fo boni sugu ako beta uka sanu ken ako matu jalagi matu toro koy ako kala sababu yebbi ni aywa ikalo ko fo bamanchi wale maw awa boni aslaba kele min no be boni ka duanga na soro nangwa mako RM16 ako ikalo ko fo fenjugu mun tun do ndo koro no ye mama fenche jugu ye ako yo bela jelen bobbi koy ako mi ikalo ko fo boni ani duanga nje ako ikalo ko fo maw be sikla kambi ko sebe oko ni al takala je ako mi ikalo ko fo ni wale kele ko be jamana atamanche ana ko yanfa
akwa be ka melansi da olu caman kan koyi sabula bɛnkan minnu ye nin ye u ni banbagancɛ wale maaw cɛ a ko bɛ kɛ sababu ye min n'a bɛ gɛlɛya don a ye k'a dɔn k'a fɔ Golo Masile Tabaw ka baara la koyi l'armée monte en puissance a ko tiɲɛ don koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko maaw de bɛ ayiwa nin sigidaw la minnu n'olu bɛ se ka armée la kunnafoni ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ situation réelle la koyi a ko minnu bɛ kɛra jɔn a yɔrɔw la a ko maaw de bɛ sɔrɔ minnu bɛ se ka armée la faamuya o la koyi a ko mais ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko ni ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen tugura armée ma a ko baara a bɛ gɛlɛya armée bolo nin yɔrɔ la koyi Fasili Sɛbɛn ko Fasili Sɛbɛnba a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi a ko nin gɛlɛya min n'a bɛ ayiwa boni a n'a lamini a ko maa bɛ jɔyɔrɔ maa bɛ siran koyi yala ayiwa bɛnkan min tɛmɛna boni population civile ani banbagaci wale maaw cɛ a ko i k'a dɔn o bɛnkan sugu ko n'o tora ka labɛn ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ banbagaci wale maaw ni sigida maaw cɛ a ko bɛ kɛ gɛlɛyaba ye koyi a ko n'i y'a lajɛ bi a ko boni ko lafiya bɛ kana dɔɔni sabula boni a bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ ayiwa ka bɔ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ da la dumuni a k'olu bɛ ka don boni bi kosɛbɛ koyi min ye i k'a dɔn k'a fɔ boni ka denw yɛrɛ ye a k'u bɛ ka u ja bɛ ka sigi ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ u ka sira ninnu a bɛ ka taama bi ayiwa mugu jugu o tɛ ci la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko banbagaci wale maaw mugu bɛ don yɔrɔ o yɔrɔ k'olu de b'a yɔrɔ dɔn koyi wa maaw kan ka tɛmɛ sira o sira fɛ ni tiɲɛni man ka s'u ma k'olu de b'a yɔrɔ dɔn a k'u ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ boni a n'a lamini a k'u ye i k'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen lajɛya bi kosɛbɛ koyi bonikaw ma a k'o kɛlen don sababu ye bi min ye boni a sifinnakaw ka taa se ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ dugutigilakaw ma u ka hakilina min tun y'o ye k'a fɔ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ jamana marabaw n'o b'an ka Golo Masile Tabaw ko fɔ olu na se k'u bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ a k'o ma se ka kɛ cogo si la fo i k'a dɔn k'a fɔ bonikaw yɛrɛ ayiwa o ni banbagaci wale maaw ye sigi ka fɔ minnu kɛ ko o bɛ nin ka kɛ lafiya ye bonikaw ma bi koyi a ko yala nin tɛna hakilina di ayiwa jamana ale mara minnu ni banbagaci wale maaw n'u kɛlen ka daga sigi olu da la n'a bɛ fɔ o ma ko blocus k'o ta k'o sigi ayiwa jamana fan dɔw da la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a ko yala nin ko tɛna walankata ka ayiwa Mali ale fan caman sɔrɔ bi Golo Masile Tabaw armée monte en puissance k'olu sen bɔ baara la wa k'a to min ye i k'a dɔn k'a fɔ banbagaci wale maaw ayiwa o ni population ka to ka bɛnkan ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka lafiya se population ma a ko o ye waleya ye waleya min ni gouvernement kan ka wuli k'i jɔ bi kosɛbɛ koyi waleya min don a ko a tɛ bɛn bi abadan jamanaba a tɛ se ka mara nin cogo la koyi k'a to ayiwa bɛnkan de ka tɛmɛ banbagaci wale maaw ni ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw cɛ yaasa jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ a ko n'i y'a lajɛ bi tous les cas l'exemple de Boni est la preuve palpable que les terroristes ont besoin de population a ko n'i dun y'a ta k'a lajɛ a ko bɛnkan min tɛmɛna ayiwa banbagaci wale maaw ni ayiwa bonikaw cɛ bi a ko b'a jira k'a fɔ min ye banbagaci wale maaw ye u fana mago bɛ jama la koyi u mago bɛ population na yaasa ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ u ka besoin ani u ka ayiwa da la dumuni o bɛ se ka sɔrɔ u yɛrɛ bolo cogo min a ko bɛɛ kɔni den kelen o t'i bɛrɛ ta jamakulu jɛlen o de bɛ bi fɔ Fasili an y'a ta ni ka bɔ le point kɔnɔ a ka bi bɔli Fasili Sɛbɛnba Asi Jape an ka foli b'a ye. Bangoni arazaw an ka maakɔrɔ n'o bɛ monsieur Gure Kama fɔ ale ye ayiwa baɲumankɛ waleya min ta ka GPM sɛgɛrɛ n'o ye ka ayiwa i ka dɔn k'a fɔ siège d'a ma an bɛ jɛ ka cɛkɔrɔba lamɛn Gure Kama a ka pante fɔlɔ an bɛ jɛ k'o lamɛn bi sɔgɔmada in na Gure Kama ko di. Radio Fréquence 3 ka wuli ka se an ka cɛkɔrɔba fɛ an ye Gure Kama an y'a tɔgɔ mɛn kosɛbɛ GPM ka baro kɔnɔ an ka plateau kɛnɛ kɔnɔ o hukumu kɔnɔ sa Keriba Samakɛ Yusufa Kone an wulila ka se a ka denbaya yɛrɛ la men da ye men tigila an y'a yɛrɛ sɔrɔ yan an b'a fɔ a ye ko salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ne fa an b'a fɛ k'i dɔn tɔgɔ ani jamu. N tɔgɔ Abdurahmane Gure Kama. N ye jula de ye. N ye Banamaka de ye. Banamaka i sigira bɛ yɔrɔ jumɛn sisan? N sigira Bamakɔ yan. N sigira yan. Bagadaji o ye n bangeyɔrɔ ye.
Bagadaji fana ni denmisɛn ninnu ye baara denmisɛnya kɛ ɲɔgɔn fɛ ni tubabu b'a fɔ ko ka grandi ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa mɔgɔ 35 ani 5 ɲɔgɔn na mais min ma kɛ fonctionnaire a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 4 mɔgɔ 3 kan tɔw bɛɛ kɛra fonctionnaire aw kɛra julaw ye an kɛra julaw ye ayiwa kure kama an sera I ka so yan bi an yi tɔgɔ mɛn GPM maaw da kabini san caman fo kana se GPM ka wuli ka jɔw la nka an bɛ don min na ko bi GPM a tun bɛ yala yala de la a b'a ka baaraw kɛ nka k'a fɔ ko nin ye an jabala ye o tun tɛ u bolo wa a jigiya tun tɛ u bolo ko e donna u jigiya kɔrɔ ka yɔrɔ ɲini ka di u ma u bɛ se k'u basigi yɔrɔ min na yala jabala in y'a di GPM ma ŋaniya jumɛn kosɔn bon jabala in ne y'a d'u ma parce que pano 2 turulen bɛ yɔrɔ in na ye tuma bɛɛ mɔgɔw bɛ pano in tiribaga ɲini ka na ne sɔrɔ yan bon ne ye so ka président plaque dɔ k'a ɲɛfɛ bon jabala in fana a b'u bolo fo don min n'u yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ u yɛrɛ i ye pano min fɔ mun de bɛ pano in kan min bɛ pano in kan an ye pétition min kɛ mɔgɔ hakɛ min kan ka sɔrɔ o de b'a kan mɔgɔ 8,8 wa 800 murumuru o de bɛ pano in kan bon pano in n y'a dilan ka taa yɔrɔ dɔw la mais n tun ye jamana dɔw k'a la jamana kelen k'a la n bɛn'o bɔ a la bon irisiw u ka jɛ bi ko tɛ dɛ n'i y'a jateminɛ don min an bɛ Bagadaji i bɛ kalan kɛ tile fɛ i b'a kɛ su fɛ kaye bɛ d'i ma fɛnw bɛ d'i ma bon minnu fana b'i kalan n'o ye école-karamɔgɔw kɔnɔ tun ka jɛ kalan na da kɛ foyi kama mɔgɔ tɛ se k'a fɔ denbatigi tɛ wari ɲini koyi mais n'i ka baara kɛ ni kɔnɔjɛlenya ye i y'a kɛ minnu ye hali n'u m'a dɔn Ala b'a dɔn diɲɛlatigɛ a ka nɔgɔn a ka gɛlɛn parce que ne ye mɔgɔ ye n bɛ nin yɔrɔ la mais ne masaw sigiyɔrɔ tun ye Côte d'Ivoire bon 77 n taara bɔ yen ka san 2 kɛ ka na bon 97 ka moyen bɛ kɛ n fa ka yɛlɛma a banna a tɛ tile 20 bɔ ami bon diɲɛ bɛ ka taa cogo min na an kalanna min na a don cɛkɔrɔbaw fɛ k'i faso fɛ k'i danbe fɛ i ka tila ka baara kɛ i yɛrɛ wali k'a k'i faso ye bon a ma bɔ an kun na o bon ni diɲɛ civilisation i y'a ta cogo o cogo diɲɛ bɛɛ Mali ye fɔlɔ ye awɔ an de fɔlɔ élection kɛ bon marabagajugu minnu nana u y'an faw tɔɔrɔ ka tila k'a essayer k'an ka danbe in fana tiɲɛ ka taa wagadu ka taa fo Cameroun bɛɛ b'a dɔn Mali dɔ don bɛɛ dalen mana hali bi bon an bɛ min fɔ maliyɛnw ye jamana 2 bɛ yen Mali Egypte n'u mɔgɔ nana k'i bɛ bin u kan hali ni kɛlɛ tun b'u cɛ u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ in bila k'i kɛlɛ fɔlɔ mais an ɲɛ b'a la wari dɔw ɲɛ bɛ kɔfɛ wari la olu yɛrɛ kamana gannen don i tɛ fɛn min dɔn i t'a dɔn diɲɛ i fɛn min ye i ye diinɛ minɛ i cɛ siri o fɛ i bɛ baara minɛ k'i cɛ siri o fɛ i k'i k'i jamana fɛ i kana janfa bon ni fɛn min nana hali n'o ye faama ye n'a ma ɲi a b'o kuma fɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛni ni fɛn ye ɔ bɔn ne kɔni y'a ye gouvernement min bɛ Mali bolo bi n tɛna banque wari ɲini u bolo n tɛna marché ɲini u bolo mais an ka jamana Afrique bɛɛ a gouvernement ɲɔgɔn ne m'a ye n m'a fɔ a tɛ ye dɛ n ko ne m'a ye ɔ bɔn ni
o nana na olu ɲɛ bɛ ka jamanadenw dɛmɛ u ka baara la I ɲɛ si ka baara ma I k'olu ka wari in to yen jama wari tɛ b'o ɲɛmɔgɔ ye bon julaw fana n b'o fo kɛ parce que o fana bɛ taxe min sara a dɔyɔrɔba bɛ jamana ko la a dɔyɔrɔba bɛ jamana ko la an bɛ don dɔ tɛmɛna n'a kun fɔra I ye commerçant ye hali a ka f'i ye zo o kun ka di I la I ye commerçant o don tɛmɛna yan kosɛbɛ kure kama GPM ka jabara min dilen u ma a bɛ quartier jumɛn na I bɛ se k'a walawala n ye a bɛ an kɔrɔ yan même a bɛ gitɔrɔnda la I kɔrɔ yan a bɛ Bangoni Arazɛli la gitɔrɔnda la ayiwa wulikajɔ ninnu kɔnɔna la baro kɔnɔna la an y'a mɛn sanga ni wagati ko I tun bɛ baara caman kɛ u ye drapeau ko siratigɛw kɔnɔna la ni tun y'a mɛn ko GPM wulila I bɛ wuli k'i jɔ a bɛɛ kun ye mun ye halisa irisiw ka nali Mali kɔnɔ yan nɔ an bɛ don min na ko bi k'a daminɛ aw ka wulikajɔw la I ye sɛgɛn caman kɛ u nɔfɛ ka na bila bi la e bɛ se ka dakuruɲan damadɔ jumɛn fɔ an ye ko tabarikala bɛ irisila ko la ka sababu kɛ GPM ye ne bɛ irisila ko tabarikala fɔ kabi bi tɛ balontan yɔrɔ min filɛ n'an b'a fɔ u tun b'a fɔ Modibo Keyita tun don u y'a b'o la ka tila ka na segin Modibo Keyita kelen ma c'est Modibo Keyita ani kalanyɔrɔ minnu fila kɛrɛfɛ CFP ka tila tun min bɛ fɛn kɛrɛfɛ baara la ani min filɛ nin ye Manakura fasi la ani Kulukɔrɔ u ye kalanso in caman jɔ an ye histoire in daminɛna 1963 a banna 67 a inauguration dɔw bɛ yen mais ka tila tun magasin tun bɛ yen équipement nɔnɔ ka équipement qualité bɛɛ u falen don an mago bɛ min na an b'a kɛ an ka balontan fɔlɔ n'o ye équipe nationale ye je crois n'i ma fili dɛ o tun ye Tchécoslovaquie ka match amical dɔ ye a kɛra 1-0 jɔn ka 1 Mali ka 1 Mali kɛ Tchèque la mɔgɔ min bin do je crois Zito jeliba joueur dɔ kun bon mais n'i y'a jateminɛ a don hala farikolo ɲɛnajɛlaw faso ko force tun b'a bɛɛ dusukun na mais laban na an ka GCM yɛrɛ kana an nan'a ye jamana bɛ flotter kɔgɔji kan a bɛ flotter baji kan Mali bɛɛ ta kana kɛ yɛrɛ hali jamana yɛrɛ n'i ko I b'o défend yɔrɔ o yɔrɔ tasuma bɛ don I la o y'an yɛrɛ dama ye an k'o dabila bon min ye irisiw fana ye u ye an dɛmɛ kɛlɛminɛnko la bi tɛ dɛ a image kɔrɔ dɔw bɛ ne bolo mais munna n t'a di ni sɔrɔsiw tɛ n t'a di mɔgɔw ma parce que i mana di sisan a bɛ taa ye yɔrɔ dɔ la k'i ka jamana kɛlɛ parce que Musa ka tɔɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ a sɔrɔla 88 défilé militaire fɛ mɔgɔ min minɛn min fila sarata tɛ sɔrɔ jamana tɔw fɛ ale y'o 12 fila défilé a image bi yan bon maintenant o de kɛra sa 88 fo kana se min ma ko wulila kɔ dɔw ko ko Musa ko k'a bɛ taa Japon école kɛ k'o de ye wulila kɔ n'i taara Japon bɛɛ sa France ta min bɔ a la a bɛ bɔ a la ka d'i ma ne tun bɛ sanni fɛn dɔ san u bolo wa ne k'a ka gɛlɛn ko non ko CFA jamana tɛ bɛɛ fɛn min bɛ sanni k'olu bolo pourcentage de b'olu bolo u b'a d'a kan ka di France ma n y'a faamu bon ni o arma kelen minnu b'an bolo mɔgɔw hakili ko jamana in ye kulonkɛ jamana de ye hali bi ni gouvernement dɔ nana min y'a sanfɛla dafa n'o sɔrɔ Elisi tun tɛ Mali kɔnɔ tuma de y'a san o gouvernement in Ala de b'u sara wa mɔgɔ kan'i yɛrɛ sɛgɛn k'i bɛ ninnu tɔɔrɔ maa ma ɲɛsinnen don a faso ma faama don dɔnnibaga don ou bien dugutigi don kan'i yɛrɛ sɛgɛn yɛrɛ i tɛ s'a la yɛrɛ I mana bɔ wo fɛ Ala b'i malo n'a diyara o don n'a ma diya o don a tɛ komi mɔgɔ ye dɔrɔmɛ di ne ma ko ye
a tɛ komi dɔrɔn bɛ man ye fana ko ye mais fɛn dɔ de ka gɛrɛ fɛn dɔ ye hali bi an bɛ min ɲini ala fɛ Mali a diyara mɔgɔ ye o a sɛgɛn talen don a yɛrɛmadiya mɔgɔ ye o a sɛgɛn talen don komi o kuma bɛɛ fɔli dɔɔni kuma dɔw bɛ yen o bɛɛ tɛ fɔ denmisɛn fɛn fɛn bɛ yen sa i hakili sigi i ka i fa ni ba dugawu ɲini i k'a bila i kunna fana i bɛ ba tigɛ ka taa yɔrɔ min o fana bɛ ba tigɛ k'an sɔrɔ yan kure kama alsa an bɛ irisila ko in kɛnɛ kɔnɔ ayiwa dɔnya kure kama n'ala sɔnna ne susu ni min ye nin tɛ taari n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ ka jamana kokɔrɔbaw irisiw ye min kɛ jamana in ye ka caman dɔn a la n'ala sɔnna an bɛ taa nin dɔɔni dɔɔni de mana ka faamuya nin tɛ perese ko ye cɛkɔrɔba an ka dɔnya kure kama an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ye waleya min ta ka ɲɛsin GPM ma ka sigiyɔrɔ d'u ma bi ala ka sigiyɔrɔ da yɛrɛ ma ala kana malo abada n bɛ dugawu kɛ jamana in bɛɛ lajɛlen maa o maa ni hakilina de b'e la ka jamana in ka kɔkɔrɔma don awa ale bi GPM ka wuli ka jɔ awa e ka dɔn k'a fɔ a baaraw bɛɛ senna halisa u y'u ka telefɔni nimorow di GPM a k'u dɛmɛ yaasa hakilina min b'u la n'o ye ka irisila na bi n'a kɛra jamana in kɔnɔ bi tare bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛ halisa ka o kɔkɔrɔma don yaasa jamana in b'a yɛrɛ sɔrɔ cɛkɔrɔba kore kama an ka foli b'a ye badabada a ko nin ye ko daminɛnen n'ala sɔnna an bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni maaw ka limaniya sɔrɔ a la an ka maa welelen ale ye kɛnɛ sɔrɔ Mamadou Kita ingénieur d'aviation civile expert à la matière transfert des technologies an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn Kita an b'a fɔ i ni sɔgɔma kɔni baasi tɛ denbaya k'i fo k'i waleɲuman dɔn k'i la wale mana bila i ma radio fɛtura la waati o waati kunnafoni a tɛ kɛ basi ye ko a nana bɛ dɛsɛ i b'a walawala limanaw bɛ ta sɔrɔ a la bi sɔgɔmada la k'i la an ka ɲininkali fɔlɔ ka ɲɛsin ma o de ye k'a dɔn k'a fɔ les zones électromagnétiques a bɛ mun de kɛ bi bi in na bɛɛ lajɛlen an b'a dɔn k'a fɔ électronique kɔni u kɛlen don ka diɲɛ labɔ bi nafa jumɛn b'a la kɔlɔlɔ jumɛn b'a la ka ɲɛsin adamadenw ma surtout la santé usine la. I ka ɲininkali diyara n ye n ka foli bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ ye bɛɛ tulo b'i la direction awo ye Keriba ala ka tile hɛrɛ d'an ma amina ɲininkali bɛ technologie ka domaine kɔnɔna la kosɛbɛ onde électromagnétique ko ye mun ye hakili la onde électromagnétique fɛn min don a bɔra diɲɛlatigɛ fɛn dɔ dilan n'o ala y'a dilan n'o fɛnmisɛnninw de don nɛgɛmisɛnninw a bɛ bila fiɲɛ fɛ n'o magnétisme b'a la o de ye onde électromagnétique ye tubabuw ka invention kɔnɔna la u y'a dilan ale de bɛ kɛ communication ye fiɲɛ fɛ émetteur fila ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ sisan an bɛ kuma la a bɛ bɔ antenne na sanfɛ yan ka don radio la diɲɛ bɛ ba mɛn o kumakan min filɛ nin ye o kumakan in de bɛ kɛ onde électromagnétique la ka taga antenne wɛrɛ la a bɛ to sira fɛ antenne fila ni ɲɔgɔn cɛ o liaison in o bɛ kɛ n'o liaison onde électromagnétique ye ondi a dilannen bɛ n'ale bɔra fiɲɛ fɛ dɔrɔn magnétisme de b'ale la ala yɛrɛ ka diɲɛ min dilannen don n'o fiɲɛ de don o magnétisme nin a bɛ tɛmɛ fiɲɛ fɛ bon a n'a ka fréquence a n'a ka vitesse o de bɛ u bɔ ɲɔgɔn na sinon n'i y'a jateminɛ on est électromagnétique a camanba de bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ sisan communication na communication naani duuru bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ mais u bɛɛ n'u ka fréquence n'u ka vitesse don u tɛ se ɲɔgɔn ma mais i y'a fɔ sisan on est électromagnétique a kɔlɔlɔ ye jumɛn ye mɔgɔ kan n'i y'a lajɛ magnétisme ale bɛ radiation de kɛ radiation ye mun ye farisogo ani fɛn o fɛn no matériel don a bɛ décomposer cogo min na o de ye radiation ye
n'i y'a jateminɛ awɔ an ka misali yɛrɛ ta ata an ka téléphone na téléphone minnu b'an bolo awɔ téléphone bɛ komi station émettrice de don station téléphone kelen kelen awɔ émetteur b'a bɛɛ la han a émetteur kelen kelen awɔ a puissance ye fo watt 5 watts ɔ n'i ye 5 watts lajɛ awɔ 1 mètre de rayon ale bɛ radiation kɛ bon radiation min filɛ nin awɔ o bɛ farisogo awɔ sogobu awɔ a tissu o b'olu décomposer ka bɔ a ka forme normale la ka bɔ a ka baara normale la wa a b'o min kɛ a b'o kɛ à long terme à long terme dɔɔni awɔ a bɛ komi ka ji bila ka fɛn dɔ k'a kan ji bɛ kumu dɔɔni farisogo bɛ ten bon n'i y'a jateminɛ an bɛ baara min na n'o téléphone ye n'o téléphone cellulaire don o téléphone cellulaire min filɛ nin ye n'an ye communication fɛn fɛn kɛ ka envoyer a bɛ sɛgɛli dɔ to a la ka tila k'a reçoit a bɛ sɛgɛli ka na bon n'i y'a jateminɛ an ka o téléphone minnu filɛ nin i bɛ taa sɔrɔ téléphone kelen o kelen na émetteur fila de b'a la puce kelen o kelen émetteur kelen puce fila o ye émetteur fila ye donc n'o téléphone puce fila bɛ mɔgɔ olu bɛɛ bɛ émetteur augmenté o bɛɛ n'a ka émetteur donc n'i y'a jateminɛ an farisogo n'o téléphone kelen bɛ mɔgɔ bolo ko puce fila b'a la tile kɔnɔ a bɛ min kɛ n'o téléphone ye 10 watts téléphone puce kelen kelen puissance puce kelen kelen puissance ye 5 a jiginnenba ye 5 watts ye n'i y'o lajɛ o ye 10 watts de donc 10 watts kɔnɔna la i ka wele o wele hali n'i ma weleli kɛ o bɛ gosi i ka téléphone bɛ réseau an yɛrɛ b'a fɔ ko réseau activé donc activation min filɛ nin ye an bɛ radiation kɔnɔ 24 heures sur 24 o radiation min filɛ nin ye technologie ye a dilan avantage ni inconvénient de bɛɛ technologie la wa nin ye technologie ka inconvénient dɔ ye téléphone ka na min filɛ nin ye an mɔgɔninfinw kan conséquence min b'a la o ye radiation in de ye radiation min filɛ nin ye mɔgɔ o mɔgɔ ko téléphone b'i bolo i bɛ calcul kɛ téléphone hakɛ min b'i bolo puce hakɛ min b'a kɔnɔ o puce hakɛ o de bɛ multiplier par 5 watts o radiation o de b'i sɔrɔ wa n'o radiation b'i sɔrɔ a ka kɔlɔlɔ yɛrɛ yɛrɛ mun ye ka daminɛ kunkolo la ɲakisɛ ka daminɛ i farisogo la n'o ye i kɛri ye dusukun ani biyɛn ka jigin ka na i ka mɔgɔya yɛrɛ organe na ninnu bɛɛ bɛ détériorer à long terme donc n bɛ welekan bila bi denmisɛnninw n'u bɛ san 30 de la u bɛna se san 50 ma tuma min na o ye san 20 de radiation par les téléphones cellulaires u ka san 50 radiation a bɛ kɛ i n'a fɔ sisan u ye san 70 sɔrɔ donc fo k'a fɔ conséquence bɛ téléphone na a bɛ dun ka taga fɛ tubabuw y'a dilan tubabuw yɛrɛ fɛ hakili a bɛ dun a bɛɛ bɛ dun dɔɔni a bɛ komi cellule bɛ kɔrɔ u ka kɔrɔya vitesse bɛ augmenter parce que nos cellules bɛ détériorer a b'a accélérer nos cellules nos farisogo bɛ n'a bɛ kɔrɔ a kɔrɔya bɛ teliya parce que u ka baara taabolo dɔ de bɛ bɔ nafa la dɔ bɛ bɔ farisogo yɛrɛ nafa la donc onde électromagnétique a bɛ nin de kɛ n'i y'a lajɛ onde électromagnétique a bɛɛ tɛmɛ fɛn an ka diɲɛlatigɛ ko communication foyi tɛ kɛ bi k'a tɛ tɛmɛ onde électromagnétique hakili la n bɛ welekan bila jamanadenw ye an ka onde électromagnétique an k'a ɲɛɲini fɛn min don parce que an tɛ se ka foyi kɛ sisan n'ale tɛ domaine foyi tɛ yen ko onde électromagnétique ka baara t'a la n'i y'a jateminɛ hali u bɛ antenne minnu sigi opérateur ka antenne minnu bɛ sigi so sanfɛ f'an ka ɲɔgɔn an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o fana technologie bɛɛ bɛ tɛmɛ min fana technologie ka baara don maa bɛ mɔgɔ minnu ka so sanfɛ u k'a bila u kun na puissance hakɛ joli de bɛ tɛmɛ o
o émetteur o antenne na n'u b'a fɔ ma ko pylône pylône kelen bɛ puissance joli de capter a bɛ puissance joli de émis et n'o a bɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ de 100 mètres olu bɛ ionisé len don n'a fɔra ionisé c'est-à-dire k'a décomposer farisogo bɛ décomposer donc n'o farisogo bɛ décomposer des années et des années 10 ans bɛ kɛ 20 ans ye fo an ka hakili t'o la n'o ko dɔɔnin don a conséquence ye min ye n'i ma fɛn fɔ a la ko qui ne parle pas an ka technologie an ye technologie an ye min kala la an y'a ye nin yɔrɔ min fana filɛ nin ye fo ka a kibaruya di maliyɛnw ma fo ka kibaruya di jamanadenw ma bari jamanadenw u bolo bɛ fɛn min na a kɔlɔlɔ u ɲɛ t'o la mais a bɛ nafa min ɲɛ u ma u b'o ye mais nafa in de ka kɔlɔlɔ in de bɛ tila ka kɛ tiɲɛni ye u bolo hali nafa in kɔnɔna la donc ɲininkali la on électromagnétique ale ka baara n'i y'a ye sisan ko radariw bɛ baara kɛ u bɛ baara kɛ on électromagnétique n'i y'a ye ko avion bɛ baara kɛ radar minnu b'u la communication radio min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o baara bɛɛ bɛ kɛ on électromagnétique n'i y'a jateminɛ ko hali an bɛ kuma minnu na k'a bɛ taa satellite la on électromagnétique émetteur de bɛ émission a signal bɛ taga c'est à travers les zones électromagnétiques donc nin min filɛ ye ta a ka kan ka dɔn k'a ɲaɲini k'a dɔn an ka todunkan na fɛn min don an ka baara kɛ n'a ye a bɛ conséquence a bɛ caman bɔ a la n'i y'a jateminɛ technologie kuraw bɔlen bɛ sisan min tɛ téléphone dɔrɔn ye dɛ même télévision minnu bɔlen don sisan télévision écran plat n'i y'i sigi k'a lajɛ image i ɲɛ b'o la écran na mais image in bɛ transférer ka na don fo e ɲɛkisɛ kɔnɔ o distance min filɛ nin ye o ka kan k'a respecter plus télé ka bon plus la distance intervalle i ɲɛkisɛ ani télé écran fo k'o fana janya bon n'o ma janya lumière min bɛ bɔ o lumière ninnu bɛɛ ye on électromagnétique de ye donc an bɛ diɲɛlatigɛ min na ban degun bon n'i y'a ye an ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna la an ka santé a fɛgɛnyalen don hakili la nin yɔrɔ in de jɔyɔrɔba de b'a la tubabu jamana na hali sogo feere yɔrɔ n'u b'a feere appareil de bɛ yen n'u bɛ testeur n'a bɛ fɔ ma ko testeur ka taa da sogo kan ka on électromagnétique ka a dosage lajɛ ni dosage sera yɔrɔ dɔ la dɔrɔn sogo feerelaw u b'u bɛɛ minɛ parce que sogo bɛ se ka feere i bɛ taa sɔrɔ sogo in kɔnɔna la on électromagnétique a ionisera a tiɲɛna bon n'i y'a dun kɔlɔlɔ b'a la n'i y'a jateminɛ on électromagnétique hali courant fili minnu bɛ tɛmɛ u bɛ tɛmɛ n'o on électromagnétique ye haute tension ba minnu bɛ an ka jamanaw kɔnɔ yan n'u bɛ courant sama ka bɔ jamana ni jamana na ka bɔ quartier ni quartier la n'u bɛ Bamakɔ yan n'o dɔ bɛ aéroport yɛrɛ donda traversé n'o dɔ bɛ fana ka bɔ Manantali ka bɔ Selenge olu bɛ na n'o courant minnu ye haute tension olu bɛɛ bɛ na n'o on électromagnétique système ye bon n'i y'a jateminɛ a bɛɛ bɛ an si kɔni caman bɛ kan ka degun ka bɔ a la à travers les avantages mais les conséquences de la technologie o courant fili minnu filɛ nin ta caman b'i sigi a kɔrɔ k'a kɛ baarakɛyɔrɔ ye caman b'i sigi a kɔrɔ k'a kɛ siso yɛrɛ mais a fɛn fɛn bɛ yen misali la ni muso ye a b'a hakɛ to n'o muso a lasirila n'a ye kalo 12 kɛ a kɔrɔ a bɛ jouer a ka den kan dɛ
donc n bɛ wele kan bila minnu ye an ka jamana minnu b'u occuper jamana ka santé santé ka kan ka nin yɔrɔ in ka hakili to a la ale bɛ fɔ ko mɔgɔ kana so jɔ a jukɔrɔ so bɛ jɔ a jukɔrɔ bara caman yɛrɛ y'a kɛ u ka baarakɛyɔrɔ ye mécaniciens bɛ yen biriki gosilaw bɛ yen florodilannaw bɛ yen mais olu bɛɛ courant poto fili 3 fili 4 min kɔrɔ a fili kelen o kelen a bɛ kan ka courant natɛmɛ courant tɛmɛtɔ u fana bɛ courant buruburu minnu bila o courant buruburu minnu bɛ tila ale la fiɲɛ fɛ olu de ye onde électromagnétique ye olu bɛ bin olu mɔgɔ minnu kan u farisogo bɛɛ e t'a dɔn k'a bɛ ka bin kan u t'a dɔn mais parce que ɲɛ t'a ye n'o faso ye appareil la na sisan ko ka contrôle onde électromagnétique ko k'a kɛ jamana kɔnɔ bayiri jamana in kɔnɔna la an ka kɛnɛya nin ka jugu no bana ninnu ye dɛ parce que n'o ye i minɛ dɔɔni i bɛ se yɔrɔ min na fura t'o la donc nin ka jugu no hali an bɛ min fɔ ko pali nin ka jugu n'o ye donc n'i y'a jateminɛ jamana ɲɛmɔgɔw u ka kan ka min bɛ domaine de environnement min bɛ domaine de santé la ani minnu bɛ domaine de contrôle physique des biens des personnes k'a lajɛ ni kɔlɔlɔ minnu filɛ nin ye u ka hakili jagabɔ k'a kan ka wulikajɔ kɛ dɔɔni ka bɔ a la bayiri bibi na onde électromagnétique yɛrɛ de cayara kojugu téléphone min bɛ jamanadenw bolo a y'a téléphone lajɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna la n'i ye a lajɛ an bɛ bibi na jamana sanfɛla jamana bɛ yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ kɛra nɛrɛmuguma ye électromagnétique or n'i y'a lajɛ dans 20 ans passés 20 ans yanni an ka se nin ma i bɛ taa sɔrɔ jamana sanfɛla on électromagnétique a cayalenba i bɛ taa sɔrɔ a ma se nɛrɛmuguma ma mais sisan a bɛɛ kɛra nɛrɛmugu ye nɛrɛmugu o ye misali ye on électromagnétique ye o ye ka sanfɛla bɛɛ kɛ nɛrɛmuguma ye bibi na an bɛ kan ka taa an bɛ bɔ nɛrɛmugumaya la an bɛna taa don bilenman na kɔrɔ ko c'est très dangereux donc sisan ɲɛmɔgɔw u ka kan ka réflexion kɛ on électromagnétique conséquence min b'a la k'a ɲɛfɔ conséquence min b'a la ka dankari k'a la i ka ɲininkali la on électromagnétique ale filɛ nin ye tan mais n'i y'a ye ale bɛ kan ka ɲa communication tubabuw y'a dilan ŋaniya min na ka communication kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ mais ka tila k'u hakili to a conséquence la mais a nana anw bara yan u ye a bɛ nafa min ɲa o de yira maa bɛ kɔlɔlɔ min yira m'o yira sinon n'a ye kɔlɔlɔ yira hakili la caman b'i yɛrɛ kɔlɔsi a la dɛ téléphone feerelaw ani minnu bɛ baara kɛ téléphone na u ka bila u kun na ni information min filɛ nin ye tan a ka kan ka dɔn mɔgɔ n'i bɛ baara kɛ fɛn na n'i y'a dɔn a kɔlɔlɔ caman ba bɛ bɔ kosɛbɛ n'i y'a dɔn a bɛ kɔlɔlɔ min se adamaden ma caman bɛ bɔ a baara kɛcogo la mais an b'a ye bi an ka denw bɛ su fɛ i bɛ t'u ɲɛni dogolen sɔrɔ wonin kɔnɔ dimini na ten a b'u caki t'a sɔrɔ dɔw bɛ sa bibi na n y'a jateminɛ caman bɛ téléphone bila u poche kɔnɔ u numankuru poche kɛri yɛrɛ bɛ yen n'i bɛ kɔlɔn kɔnɔ téléphone a bɛ marcher dɛ n'i bɛ kɔlɔn kɔnɔ kɔlɔn kɔnɔna ka bɔ kɔlɔn kɔnɔ ka yɛlɛ sanfɛ n'i bɛ du fana kɔnɔ n'i bɛ so blindé kɔnɔ téléphone bɛ marcher donc on électromagnétique a bɛ fɛn bɛɛ traverser bon n'a ye kogo ni béton traverser ka don fo kɔlɔn kɔnɔ munna a bɛ dɛsɛ kɛri la mais kɛri ta tɛ yɔrɔnin farisogo ta tɛ yɔrɔnin kelen dɛ mais c'est à long terme bon caman bɛ yen bibi na n'u bɛ kan ka baara kɛ n'olu ye u k'a bila u kunna n'u ye san 10 san 20 kɛ kɛri fasa bɛɛ a bɛɛ bɛ magaya fo ka tila ka pili don kɛri la voilà les conséquences tubabu m'o fɔ an ye minnu bɛ téléphone bila duguma poche kɔnɔ ka téléphone bila duguma poche kɔnɔ
poche ɲafɛla fila o y'a da yɛrɛ téléphone kelen o kelen pisi kelen 5 watts pisi fila 10 watts 10 watts bɛ à droite 10 watts bɛ à gauche bon don o don dɔw bɛ yala n'o téléphone ye dagabana téléphone mais min bɛ kan ka da o kan farisogo la o t'a kalama donc kɔlɔlɔ min don u bɛna bɔ a kalama tuma min na o b'a sɔrɔ farisogo sogobu ale bɛ dilan depuis an bɛ na diɲɛ kɔnɔ tuma min na nafa bɛ don a la dɔɔni dɔɔni mais o yɔrɔ la a bɛ kɛ i n'a fɔ a filɛ ka dilan kura ye de san 40 n'a kɛra i n'a fɔ sisan e bɛna daminɛ san 18 mais e ka san 40 farisogo tɛ se ka a yɛrɛ dilan kura kɔlɔlɔ belebele de filɛ nin ye fo an ka telefɔni fo an ka an mabɔ a la dɔɔni dɔɔni telefɔni a bɛ weleli kɛ bon bi bi in na tubabuw ye telefɔni u ye a nafa min b'a la u y'o de ɲɔɲa dɛ mais conséquence min b'a la u y'o ɲɔɲa dɛ mais n'i y'a jateminɛ telefɔni bɛ diɲɛ bɛɛ tubabuw yɛrɛ de la a b'u fɛ yen mais olu b'a dɔn a bɛ min kɛ mais anw fɛ yan an t'a dɔn a bɛ min kɛ mais a bɛ kan ka min kɛ Orange Money ni communication bancaire ani communication vidéo manu o fana puissance ka jugu ka tɛmɛ téléphone simple ka da tulo la ka kuma n'i y'a jateminɛ homme d'affaires minnu bɛ yen n'u téléphone b'u tulo la 24 heures sur 24 heures n'i y'u kunkolo lajɛ scanner la i bɛ taa sɔrɔ téléphone bɛ koto min na o finnen don bon n'a finnen don don dɔ bɛ se a bɛ tigɛ a yɛrɛ ma bon u bɛ na n'u bana wɛrɛ ye u bɛ na n'u degun wɛrɛ ye bon téléphone tun ye nafa a tun bɛ nafa min s'a ma o nafa bɛ tila ka na degun bɛɛ lawuli ka na degun bɛɛ jɔyɔrɔ fa donc tubabu u ye nin kɛ an ka hɛrɛ ma an ka malheur plus de malheur que de bonheur dans les téléphones. N'i y'a jateminɛ onde électromagnétique a bɛ avion na avion bolilaw avion ɲafɛla fɛn dɔ de bɛ yen barani min bɛ yen n'a a sɛfanama don avion ninnu antenne parabolique de bɛ yen o kɔnɔ o antenne parabolique de ye radar antenne parabolique ye avion bolilaw u man kan ka san 20 kɛ avion boli la n'u y'o kɛ dɔrɔn ioniselen don o de y'a to avion bolila commandant ni pilote ani technicien du 24 heures sur 24 n'u bɛ avion kɔnɔ on est électromagnétique bɛ na u sɔrɔ antenne mana fili ka taga n'a magara fɛn min na a bɛna n'o réponse de messager o réponse de message bɛ na sous forme d'onde électromagnétique et o de bɛ tila ka na avion bolila ninnu sɔrɔ i b'a jateminɛ avion bolila fɛn fɛn bɛ yen u b'a dɔn onde électromagnétique a bɛ min da u si kan u kɔrɔtɔ u ka kɔrɔ cogo si tɛ ɲa avion bolila si ka kɔrɔ cogo si tɛ ɲa a bɛɛ ka kɔrɔ cogo bɛ gɛlɛya parce que santé bɛ perturbé u ye temps min kɛ baara la n'u sigilen bɛ onde électromagnétique kɔrɔ o de ka ca donc n'i y'a jateminɛ technologie k'an ka wulikajɔ bɛ teliya an bolo mais teliya min filɛ nin ye a bɛna kɔlɔlɔ min kɛ n'o i kan ka nafa min sɔrɔ a la bi sini a nafa b'i ka kɔlɔlɔ wo da a tɛ se ka wo datugu donc fo an ka ka ɲɛɲini k'a dɔn fɛn o fɛn n'a bɛ yen avantage b'a la inconvénient b'a la n'i y'a inconvénient k'i k'i fo k'i waleɲuman dɔn olu b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'i da ko un homme franc et intègre. Vraiment, on a été bien édifiés. Merci. Kida, ale bɛ ɲininkaliw kɔnɔna la ale ye question kelen dɔrɔn de ye ɲininkaliw kɔnɔna la an b'a ye a bɛ fɔ fɛn dɔw ma ko science spatiale astrologie a bɛ nafa jumɛn di an ma yala bi an bɛ ka formation minnu kɛ k'a ɲɛsin olu fana ma o tɛ ka sini chômage dɔw créer o bisimila. I ka ɲininkali diyara n ye hakili la an k'a ɲɛɲini an ka technologie an ka a matarafa o yɛrɛ ka di Ala ye Ala ka fɛn dɔw bɛ yen an tɛ se k'olu dɔn n'an ma na technologie la science spatiale science filanan ye jumɛn ye astrologique ninnu filɛ nin ye tan espace ani
dugukolo yɔrɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ min t'an ka dugukolo ye i n'a fɔ kalo ye dugukolo ye cogo min na n'o tile ja de jɔra kan k'an to sufɛla la ale bɛ kɛ tile ye anw ni tile yɛrɛ fana fɛn min ye science astronautique bɛ nin bɛɛ de ɲɛɲini k'a bɛɛ dɔn bibi na n'an ko k'an bɛ kuma c'est trop complexe mais an ka jate minɛ dɔrɔn n'i ye an ni tile jate à peu près plus de 155 milliards de kilomètres. An bɛ Ala de deli an n'a cɛ janya a kana surunya. Sinon b'a bɛɛ yɛlɛ. O de y'a to n ko ka Ala ka kow ɲɛdɔn. Technologie tubabu ni Ala ka di yɔrɔ dɔ la parce que Ala ye fɛn fɛn bila dugukolo in kan tubabu y'a ɲɛɲini k'a dɔn n'o an ni tile cɛ janya n'a dɔgɔyara dɔɔni dɔɔni chaleur bɛ juguya n'a dɔgɔyara dɔɔni dɔɔni a bɛ kɛ tiɲɛni ye. Anw bɛ kule yan o tiɲɛ. Ala kelen bɛ k'a limiter. Kalo filɛ nin ye kalo ni an ni kalo ni ɲɔgɔn cɛ ani satellite fana n'olu fana bilalen bɛ ka taa sanfɛ. N'olu bɛ an n'olu ɲɔgɔn cɛ n'o à peu près 15 millions de kilomètres olu de fana bɛ kan ka communication kɛ an ni dugumala cɛ o communication min filɛ nin ye astronautes de bɛ yɛlɛ ka taga o satellite ninnu poser o satellite ninnu posera u yɛrɛ de fana bɛ tile ja tile ka magnétisme lumière u de fana bɛ kɛ olu ka courant ye wa olu fana bɛ baara kɛ n'o ye station automatique de b'u bolo a bɛ munumunu tile bɛ munumunu a bɛ munumunu tile bɛ munumunu donc ani tile bɛ rotation bɛɛ kɛ même seconde an n'olu distance o respectelen don donc satellite terrestre minnu bɛ yan n'olu ye émission bila ka taa satellite de l'espace donc o communication min filɛ nin hakili la tubabu ye nin dilan a diyara Ala ye donc farafin ka kan ka nin ɲɔgɔn dɔ dilan donc i ka kuma kɔnɔna la n ko an tɛ se ka science astronautique an tɛ se k'a walanwalan mais f'an ka information de di jamanadenw ma nin fɛn minnu filɛ nin ye u ka relation ye jumɛn ye nin fɛn minnu filɛ nin ye u bɛ cogo jumɛn n'i y'a jateminɛ ko sankolo ka bɔ yan ka taga kalo la ani ka bɔ yan ka taga kalo la c'est à peu près dans les 55 millions de kilomètres o janya min filɛ nin ye kalo in fana ye dugukolo de ye o dugukolo min filɛ nin ye ale fana bɛ munumunu mais dugukolo de bɛ munumunu a yɛrɛ ma ka kali dɔɔni dɔɔni a yɛrɛ ma bon tile b'a jɔyɔrɔ la n'o dugukolo bɛ munumunu a fasi min ɲɛsinnen bɛ tile ma o lumière b'o la o ye tilefɛla ye a kɔ min donnen bɛ tile ma o ye sufɛla ye bon minnu bɛ o côté la olu fana mana kalo lajɛ dugukolo wɛrɛ de y'o ye kalo fana bɛ kɛ lumière ye o fana lumière nin bolo kalo in bɛ kɛ i n'a fɔ a dama sufɛ tile n'i y'a jateminɛ dugukolo min filɛ nin anw bɛ dugukolo in de ka sɛfanama de don minnu dabirilen don sɛfan jukɔrɔla o ye vide de ye mais an tɛ cun dugukolo kelen bɛ k'an minɛ an nɔrɔlen de don a la attraction terrestre donc n'i y'a jateminɛ fo nin faamuyali ka se jamanadenw ma don nataw la an ka technologie an ka don a domaine kɔnɔ an ka jamanadenw bilasira dugukolo bɛ munumunu mais a ka munumunu kɔnɔna la an n'i ye verre fa ji la k'a sigi kɛrɛfɛ a tɛ bɔ bi bi in na dugukolo ka munumunu n'i y'a jateminɛ ji a bɛ boli de ka bɔ Laginɛ fan fɛ ka taga Côte d'Ivoire fan fɛ mais i tɛ ji bɔtɔ ye ka bɔ Côte d'Ivoire fan fɛ k'a bɛna Laginɛ fan fɛ parce que dugukolo bɛ kan ka munumunu a kunyanfan in an ka kunyanfan in bɛ ka taa Côte d'Ivoire fan fɛ donc n'o tile b'a nɔ la anw minnu bɛ dugukolo sanfɛla la n'an munumunu an bɛna ɲɛsin tile ma f'an ni tile bɛɛ bɛ bɛn tile na o bɛ kɛ an ka midi ye donc n'i y'a jateminɛ dugukolo ka munumununi f'an ko ɲɛdɔn elle-même pendant 24 heures o 24 heures de ye tile kelen ye donc sisan an bɛ heure min na an ni tile bɛ nin position na an bɛ munumunu f'an kɔ bɛna don a la ka su ko n'an kɔ donna a la ka su ko
an bɛ tila tuguni dugu bɛ jɛ an bɛna se nin heure ma an bɛna ɲɛsin a ma tuguni tile tɛ bɔ an nɔ la mais tile Ala ka fɛn dilannen don an n'a ka distance n'a janyana kojugu yɔrɔ bɛɛ bɛ kɛ dibi ye dibi fana o ka jugu ni yɛrɛ ne dibi tɛ yen foyi tɛ yen wa n'o tile ja juguyara o fana ye kɔlɔlɔ o fana ye lamakɔrɔ fo ka Ala remercier kosɛbɛ nin fɛn min filɛ nin o de y'a to n'o i ye tiɲɛ fɔ o de ka di Ala ye n'i ye tiɲɛ fɔ o de ka di Ala ye donc Ala ka ko tan minnu bɛ yen f'i ka magala jamanadenw k'a faamuya o k'a dɔn tiɲɛ ka di Ala ye dan de b'an ka ko bɛɛ la an tɛ se ka se yɔrɔ dɔ la n'an bɛ se ko la tile bɛ yɔrɔ min na astronautes tɛ se ka taa tile la o mais u ye yan ni tile distance a intensité a puissance u ye nin bɛɛ ɲɛɲini k'a dɔn pour que k'a f'i ye aviation kalan o de bɛ na n'o nin bɛɛ ye i tɛ se ka kɛ ingénieur en aviation ka sɔrɔ i ma technologie kalan kɛ wa technologie kalan a bɛ i lada Ala ko la n'i y'a lajɛ misali gɛlɛn n'an bɔra nin ko ninnu bɛɛ la fiɲɛ min bɛ ci sanfɛ o fiɲɛ kelen fo jamanadenw k'a dɔn de ko fiɲɛ kelen de b'a kɛ n'o ji bɛ kan ka boli fiɲɛ min bɛ kan ka ci sanfɛ o fiɲɛ kelen a fana bɛ a ka fréquence de bila ka na se ji ma a bɛ ji pousser ji tɛ se ka taa yɛrɛ wa fiɲɛ de bɛ taa n'a ye mais ji min don n ko kɔgɔji parce que an ka ji minnu bɛ yan o ye panti de ye ani dugukolo bɛ kan ka taa sira min fɛ ji bɛ to sira fɛ mais kɔgɔji o ji ale n'i y'ale bɔtɔ a nɔ la fiɲɛ min bɛ kan ka ci sanfɛ o fiɲɛ kelen de fana ɲɔgɔn bɛ kan ka ci ale sanfɛla la n'a bɛ kan ka pousser a ka bɔ a nɔ la donc n'i y'a jateminɛ aviation tɛ se ka kɛ n'o nin bɛɛ ma dɔn mais don nataw la an bɛna lajɛ aviation yɛrɛ ye mun ye avion ye mun ye ala fana n'u bolo kida k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn waati kunna kojugu foli ani kumakan laban bi baro jara n ka foli b'i ye parce que technologie i bɛ taa n'o sira kan i ka domaine hakili la o bɛ jamanadenw o bɛ an nafa kosɛbɛ n ka foli bɛ bɛɛ ye ala ka tile yɛrɛ d'an ma amina rabi an yɛrɛ bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn foli belebele ka tɛmɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen na an tɛ